Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na fiɲɛsuru sira fɛ ani fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ nin waati in na min ye bɔlɔlɔ sira ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbinɛ fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc siratigɛ kɔnɔ an ye an ka sifinnaka dɔ bisimila sabula an bɛ se k'a fɔ Mali ko la surtout kunnafonidi sira fɛ ale tɛ maa dogolen ye sabula sanga ni waati fɛn fɛn bɛ jamana kunkanko kan ale ka wulikajɔw ka bon o la kosɛbɛ walasa ka se ka jamanadenw k'olu kunnafoni jamana kunkanko kan an b'a fɔ ani a ka jateminɛ ni nanzaraw b'a fɔ ani a ka analyses a b'o kɛ jamana situation kan walasa ka se ka maaw kunnafoni donc o siratigɛ kɔnɔ an na mɔ o tigi yɛrɛ tɔgɔ déjà yɛrɛ b'a dɔn Abdou Niang ni minnu dɔw b'a fɔ a ma ko les journalistes du peuple nin waati in na ani ale de bɛ ɲɔgɔn na sabula an y'o de fɔ i mana dɔgɔnɔkɛ yɔrɔ yɔrɔ b'a sɔrɔ fulakɛ kelen b'a kɛrɛfɛ sabula ale bɛ bɔda la nin waati in na a bɛ ne kɔlɔsi de donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn surtout ka madame yɛrɛ fɔ furumuso ɲuman an b'o fɔ sabula Niang ne kɔni nin waati in na n famana mɔni nɔnɔ ma han. O ye fulaw ka laada ye ni dɔgɔnɔkɛ sera yen wagati o wagati a b'o sɔrɔ yen. An bɛ fo donc k'a yira k'a fɔ an bɔra seli la sisan an y'o de fɔ an bɛ sanfɛ foli la ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma surtout téléspectateurs minnu bɛ sigi sanga ni waati walasa k'an lamɛn minnu yɛrɛ bɛ forfait kun walasa ka an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli bila u ye ani fɛn fɛn b'an lamɛn nin fana min ye radio sanga ni waati n'an ye ka jɛmukanw sigira dɔrɔn o bɛ hakili ɲumanw bila an senkɔrɔ ka se ka an bila walasa jɛmukan in u bɛ fɛ a ka kɛ cogo min a ka kɛ u sago ye an ka foli bɛ u bɛɛ ye k'a fɔ ala ka sankura hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma minnu fana tayina maliko la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma surtout an y'a ye min ye dimanche don an kɔrɔ yan ti poste attaqué ra yira k'a fɔ gendarme kelen ani polisi kelen k'olu kɔni tora la donc an b'a balabala dali ala ka nɔgɔya u ye Niang i ni su. An b'a ni su. An y'i wele i nana welekan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ an bɔra ko fɔ an bɔra seli de la nin waati in na pèlerins fana an bɛ se k'a fɔ vague fɔlɔ kɔni nana bi donc dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ani folikan peut-être sami jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw surtout ani e yɛrɛ kanubaw ma nin waati in na. N bɛ samɛ foli ɲɛsin i yɛrɛ ma Tɛnbinɛ ka lase Joliba TV personnel ni a lamɛnbaga n'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'o foli kelen ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma ala ka ni ɲɔgɔn caman yira an na a y'an sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ ɲinɛ ala k'a to san wɛrɛ k'a sɔrɔ o wulila ka kɔ fali hɛrɛ la mais seliba o seliba nimisako don k'a ye k'a fɔ seliba yɛrɛ kɔrɔ ye min ye silamɛw t'a dɔn kuma tɛ k'o labato ala ye min fɔ n'o ye wajibi bilen de ye o tɛ kɛ mais ala ma min yɛrɛ fɔ fiyewu ko a y'a kɛ mɔgɔw concentrelen bɛ o de kan k'o kɛ n'o ye lahiyako ye lahiyako kuma bɛ kuranɛ kɔnɔ sura 37 aya 100 ka na aya fɔ 117 ɲɔgɔnna la nabi Ibrahim ni a denw ka kisa de don min ye layidu san 80 sɔrɔ ala ma sɔn den na a ye layidu di ni ala y'a sɔn den na a b'a den di ala ma donc den wolola kuranɛ t'a préciser Ismaël de don ou bien Isaac de don mais dɔnnibaga caman bɛn'a kan k'a fɔ ko Ismaël de don donc den kɔrɔyalen ala y'a hakili jigin layidu la a ko a bɛ layidu in waleya ala ye den kumabɔ ni sagajigi donc mɔgɔw focaliselen bɛ sagajigi de alors que kantigɛli in ye layidu dafa de kumakan dafa de adamaden i bɛ layidu min ta ka layidu in dafa kuranɛ suran caman bɛ yen min bɛ sinsin a kan wajibi bilen de don sila ka layidu di ka wuli lamɛncogo tɛ mais mɔgɔw bɛ layidu tiɲɛ pour que ka saga sɔrɔ seliba la ka da ka kan tigɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔ jigi tigɛ ni kumakan ye pour que ka lahiya sɔrɔ ka da ka kan tigɛ kun jumɛn de bolo lahiya ma fɔ k'a y'a kɛ mɔgɔw ye ni exemple de ye k'a ladege mais n'i ye kuranɛ dayɛlɛ a ye seli bɛ yen a ye sun bɛ yen a ye jaka bɔ a ye hiji bɔ mais a ye lahiya bɔ k'a kɔnɔ a fɔra de k'i ka kumakanw dafa i n'a fɔ lahiya kɛra i n'a fɔ n'an y'a faamu c'est comme diyagoya tɛ
ni a se b'i ye i b'a kɛ a ma fɔ yɛrɛ a ka kɛ mɔgɔw y'a ye sagajigi kɛra ka Ibrahim den kuma bɔ mɔgɔw y'a ladege a kɛra tradition ye c'est tout. donc jagoya tɛ saga ye. Filanan n'a ma fɔ yɛrɛ ko k'a kɛ kuma tɛ a ka wajibi a bɛ fɔ ka wajibiyara n'a fɔra a ka kɛ de en ce moment an b'a discuter ni wajibi don mɔgɔw y'a ladege de i y'a faamu donc a filanan o ye dugwadenya ye kantigɛli ka gɛlɛn dɛ mais denkɛ Nabi Ibrahim denkɛ ye a yɛrɛ bila a sagoya la Ala ka layidu bɛ se ka dafa cogo min ka sɔn kantigɛli ma o ye dugwadenya de je pense que an ka jamana n'a mago bɛ fɛn na bi ni silamɛw sera ka dugwadenya faamu ka layidu dafa i bɛ min fɔ k'a sabati je crois que an ka jamana ye a bɛ basigi alimamiw tɛna fɛn fɔ min t'u jogo la an ka jamana marabagaw tɛna layidu fu di an ma pour que an ka daw la ka tila ka taa an jigi tigɛ donc seliba n'an b'a fêter an kan ka an hakili to a fêter kun na jogo de kɛra k'a sigi sen kan mais n'a fɔra namaratɔ ni kalabanci ni layidu bɔrɔtɔlaw fana t'an bɛ sagajigi da k'u b'o kantigɛ seliba la kɔrɔ jumɛn b'o la voilà. D'accord ni fana faamuyara sabula seliba ko in a kan ka kɛ débat pour que faamuyali ka kɛ parce que ne hakili b'a la kɔsa in na min ye seliba ɲɛkɔrɔla la min ye Hayidara denkɛ ye ale yɛrɛ tun bɛ walasa ka finiw di denmisɛnninw ma seli la a yɛrɛ y'a k'a fɔ jagoya tɛ saga yɛrɛ ka faga n'a se b'i ye i b'a kɛ n'a se t'i ye jagoya tɛ k'a fɔ i bɛ taa ɲini ko jugu la an y'a ye imamu dɔw yɛrɛ fana yɛrɛ k'a fɔ ko saga faga yɛrɛ o tɛ wajibi ye an y'a ye ustaz dɔw yɛrɛ ye bakɔrɔnin faga ka yira k'a fɔ ni min kɛra i se ye waati min i bɛ se k'o da k'o faga donc Abdou an bɛ don min kɔnɔ nin waati in na o y'a ye sisan an bɛna na débat dayɛlɛ ni min yɛrɛ ye o ye an bɔra référendum na sabula an kɛra le 18 ka na bɛn sini ɲɛkɔrɔ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a ye référendum kuma kun cayara maa caman kun wulila ka fɔ référendum ninnu surtout an y'a ye an bɛ se ka fɔ an ka France limama ka fara semasi ninnu kan olu bɛɛ kun wulila ka fɔ ka taa voter non contre la nouvelle constitution sabula olu fɛ laïcité min b'a kɔnɔ o kuma faamu laïcité in fana an ye débat caman kɛ mais n'a ma ɲɛ sisan ni olu ye weleli kɛ vote don a yira k'a fɔ constitution référendum vote min kɛra 97% o taara et 3% pour le non message jumɛn de bɛ nin bolo ka ɲɛsin welebaw ma minnu yɛrɛ tun bɛ ka laïcité ko kɛlɛ kɛ. Oui, depuis laïcité ko in n'u y'a jama girin an y'a fɔ u kana tabali de kan an ye mɔgɔ kelen pewu de sɔrɔ min sɔnna ka na tabali kan a tɔ o ye faralankolo minnu bɛ pan ka cun na kɛrɛfɛ an k'o ma y a pas de problème a ye na jɛkulu dɔ tɔgɔ la an tɛ ne nantankolon tɛ sigi ka kuma bilen o mɔgɔ ma sɔrɔ ka na kuma ka na débat la donc n'aw ko fɛn min ye ala ko ye a bɛ na n'a ye ala ka kuma o bɛ kuranɛ de kɔnɔ a t'a kɔfɛ i ko ala ye nin fɔ an bɛ kuranɛ de da an b'a dayɛlɛ k'a lajɛ dalilu ma sɔrɔ ko an ka sɔrɔsiw ka formation ko u bɛ formation kɛ u tɛ seli ou bien ko ekɔlidenw bɛ wagati min kɛ kilasi kɔnɔ u tɛ seli mais an k'u ma n ko hey magan alimami polisi minnu bɛ da u kan ka na ou bien ni hiji bɛ yen u ka prince finitigi min bɛ da u kan ka na n'olu nana u n'u ka sabara de bɛna jɔ mɔgɔw cɛ la mɔgɔw bɛ seli la u jɔlen bɛ mɔgɔw kunna u tɛ seli o seli bɛ kɛ k'a ban e b'u ye seli la hali mɔgɔw ɲɛsin bɛ fan min u t'u ɲɛsin a bɛna an ka jamana tɔgɔ tiɲɛ pourquoi ko philosophie bɛ ka kalan an ka jamana ekɔlisow la minnu b'a fɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ an k'o ma ko Emmanuel Kant ani Descartes ka philosophie minnu b'a fɔ ko siga fɛn bɛɛ la hali ni ala y'a fɔ i k'a ɲini ni hakili donyɔrɔ b'a la o bɛ ka kalan bi Arabie Saoudite kalansow la a ye taa ɲini olu ka bɔ yen fɔlɔ ko cɛw ni musow ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na kilasi kɔnɔnaw la k'o ye haramu ye e ma mɔgɔw ye hiji kɛyɔrɔ la alikaba kɛrɛfɛ cɛ ni muso ɲagamin bɛ f'u bɛ ci ɲɔgɔn na pourquoi o ma musow ka don k'a dama ka cɛw ka don k'a dama na a bɛna an ka jamana de daminɛ yan a ye na ni dalilu ye min b'a fɔ an ye etc
u kan bɛ mun ma ko ka sew ni bolo tigɛ ko ka jɛnɛyakɛlaw bɔn k'u fa etc. n y'a yirila k'a fɔ ni sariya ninnu tɛ ka appliquer hali Arabi Saoudite bi bi in na diɲɛ fan si a tɛ ka appliquer. Arabi Saoudite n'i ye suɲɛni kɛ i tɛgɛ tɛ tigɛ bilen i bɛ taa kaso de la. N'i minɛna jɛnɛya la i tɛ faga i tɛ gosi gɛɲɛ na i bɛ taa kaso de la. C'est ainsi. Donc a bɛna anw ka jamana danbetanya ni mun de ye. C'est là qu'il s'agit. Donc an y'o kuma min kɛ jaja u yɛrɛ bɛ nin kuma bɛɛ la u jama ɲɛma ko laïcité a don sa jaja misiri kɔnɔ mɔgɔw olu ta b'u kɔnɔ. Mɔgɔw bɛ taa seli de la mɔgɔw tɛ taa politiki kuma na misiriw kɔnɔna la. Donc u yɛrɛ y'u poids dɔn vote don n'a fɔra ye ni mankanba in bɛ kɛ ko jama fanba b'olu kɔ 3%. O de taara voter. O résultat bɔlen a dɔw taara u gulonyɔrɔ kɛ jumɛn ye ko non ko malien fanba banna ka taa voter k'olu ka wele mɛnna. Aw ye jama labɔ ko jama ka meeting kɛ ka non yɛrɛ papiyew dilan k'o yanga ko non ko mɔgɔw ka taa voter contre. Aw bɛ tila ka na abstention ta cogo di k'o ye aw ka bilan ye. Ça veut dire que tigɛ kɛra u la définitivement. Donc mɔgɔ minnu tun ɲɛna k'olu de majorité donc ni sɛgɛsɛgɛli kɛra a yira k'a fɔ ja 3% de b'u bolo. Mais message jumɛn de bɛ nin bolo sisan? Message min don k'a fɔ adamadenw bɛ alako de la u tɛ politique la. Fɔlɔ i tun bɛ se ka taa jɔ ka alako kuma ta ka mɔgɔw don fili la ka taa tiɲɛni ka jamana ci ka intérêt kama. Bi bɛɛ ɲɛ yɛlɛla. Débatw bɛ yen bi mɔgɔw bɛ yen bi minnu bɛ ka fɛn bɛɛ walawala kuranɛ bɛ yen bi diɲɛ kan bɛɛ la. Mɔgɔw hakiliw fana kununa réseaux sociaux diɲɛ bɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la. Donc kuma fu fɔ a tɛ mɔgɔw ta bilen. Donc rejet de don jamanadenw de tigɛr'u la k'u dɔn ka tigɛw la ka tigɛw ka fɔta la ka sɔrɔ ka u ka choix ta. An bɛ jamana ko de la nka ka taa don misiriw kɔnɔ k'a kɛ politiki kɛyɔrɔ ye ni alako birifini ye mɔgɔw bɔra o de kɔrɔ kalama. Donc voilà pourquoi score in ye nin fɛn. Ok mais n'i bɔra nin fɔ n'i y'a jateminɛ Limoa dɔrɔn tɛ an y'a ye mouvement dɔw sigira min ye parti tɔn ye olu yɛrɛ fana ye déclaration kɛ ka yira k'a fɔ u t'u yɛrɛ ye nin résultat in kɔnɔ ko sabula min fɔra ko o ma kɛ surtout i n'a fɔ appel du 20 an y'a ye a message kalanna min ye Kadidia Fofana yɛrɛ fɛ ale yɛrɛ mouvement dɔ ɲɛmaa ye min Isa Kondi yɛrɛ tun b'a kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ ale y'a ka participation retiré olu fana bɔra ka communiqué min kɛ est-ce que an kan ka jɔrɔ k'a fɔ ninnu fana ni agitation minnu bɛ yen est-ce que an kan ka jɔrɔ a ko kunna parce que politique ni waati bɛɛ an b'a ye ni politique mɔgɔw wulila waati min diinɛmɔgɔw fana bɛna u sen fereke u kɔrɔ donc a ko bɛ sɔrɔ ka kɛ i n'a fɔ an y'a ye waati tɛmɛnen na cogo min. Oui, c'est vrai, bon, je ne sais pas n'a sɔrɔ fanga sirannen don comme anw tɛ faga la. Donc anw ye jamanaden gansanw ye donc u ye kaba kulukulu u ye dugukolo de yɛrɛyɛrɛ o anw t'a dɔn ko fiɲɛ cira n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ fanga sirannen don ou bien fɛ fanga de bɛ se ka o yɔrɔ jaabi mais tout simplement parti politikiw ni fɛn caman bɛ yen minnu tɛ se ka mais ne y'a ye k'a fɔ nin fɛn in kɛra mɔgɔ yɛrɛ tun t'a dɔn ko référendum ko da bɛ se ka don a kuma la k'a sɔrɔ jama ma goudron minɛ. Mais k'a fɔ ko kɛra k'a ban mɔgɔw ma se ka foyi de kɛ rien. Donc tentative laban min kɛra o kɛra palais de la culture ye 1000 places de bɛ o kɔnɔna la donc an ka kɛ a cayalen ye 2000 personnes étaient là-bas. Par le passé mɔgɔ bayirika de bɔra k'u disi da constitution na fo ka gouvernement jagoya ka segin a kɔ o initiative ninnu na leader caman bɛ yen minnu ye mot d'ordre yɛrɛ min di u ka parti yɛrɛ tɔndenw ma sɔn ka tugu o mot d'ordre kɔ donc u tora o kelen de la mobilisation de fɛn de tɛ yen min mɔgɔ mobiliser c'est pourquoi bi bi in na u ka comptelen bɛ min kan ni fɛn bɛɛ ye o ye diinɛ ko kuma de ye pour que ka se ka jama mobiliser nka politiki kɛlɛ de bɛ sen na politiki kɛlɛ min n'a dɛmɛnen bɛ tubabu jamanaw fɛ ani an yɛrɛ ka jamana kɔnɔden dɔw laɲini ye min ye an ka jamana bɛ k'a yɛrɛ bɔ jɔnya min kɔnɔna la jɔnya juru minnu tigɛ ka ɲini ka se ka o jɔnya sinsinbaw kɔ olu kɔkɔrɔma don an ka jamana nagasili la quoi. Ok i bɔra ka nin fɔ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ Abidjan nin ko in bɛɛ nana kɛ an bɛ se ka analyse jumɛn kɛ parce que an y'a ye bi a kuma fana cayara
min ye e yɛrɛ terikɛ ye an bɛɛ terikɛ don Isa Kawnjim ale tun y'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ka départ ye ko ni MINUSMA kɔni ye minɛn cɛ ni gouvernement sera k'a bɔ a da ko MINUSMA ka taa ka sɔrɔ mandat ma renouveler ko ale tun bɛ politique bila mais an y'a ye déclaration kɔfɛ a fɔra ko 6 mois dira MINUSMA ma a nana k'a fɔ ko non ko ye mandat renouveler e bɛ se ka analyse jumɛn kɛ Isa Kawnjim ka nin sortie fila ninnu na? Non, c'est-à-dire que n'était Isa Kawnjim Javili yɛrɛ man di ne ye. Terikɛ don dɛ. Oui, n terikɛ don. Mais nin kuma ninnu. Non, mais a fɔra k'i ka analyse de kɛ. Est-ce que ce qu'il dit ça parce que le fait que immédiat fɔra. Moi je peux comprendre. Adamaden i bɛ se ka ɲuman fɔ tɛnbɛnnen na bi sini a bɛ kojugu kɛ i bɛ juguman fɔ a la. Parce que adamaden tɛ se k'i si kɛ i bɛ kojugu de la ou bien i tɛ se k'i si kɛ i bɛ ɲuman dɔrɔn de la. Kosɛbɛ. I bɛ fɛn dɔ fɔ donc je peux comprendre au jugement sugu mɔgɔw ka kuma bɛ varier. Mais fɛn kelen ta bi k'a yira k'a fɔ nin ka ɲi nin bɛ tan o dugujɛ o ko kelen ka n'o kɛ haramu ye. Par exemple élection ni charte de transition respecteli Isa Kawnjim y'a fɔ nin plateau kelen kan ko charte tɛ kuranɛ kolo ye bolo de y'a dilan wa ko b'a a tɔnɔmi pour que Asimi ka kɛ candidat ye. Mais du jour au lendemain ale y'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma o kuma kelen a y'o haramu fo ka taa jɛkulu sigi o kama ko Asimi tɛ se ka kɛ candidat ye ko charte ka respecter. Donc charte min n'a yɛrɛ ko kuranɛ kolo tɛ ko an tɛ se ka ɲinɛ ɲimi ka dɛsɛ a ko la. Bon o mɔgɔ kelen ko ni gouvernement sera ka a bɔ a da ko mandat kana renouveler k'a bɛ politique haram. Mandat in k'a bɛ renouveler ko n'a ma renouveler k'a bɛ politique haram. O mɔgɔ kelen ka tila ka n'a fɔ mɔgɔw ye o mandat bannen a déclaré la bɛɛ a voté à l'unanimité pour mettre fin au mandat de la MINUSMA. O ka tila ka n'a fɔ ko temps min dira pour que MINUSMA ka minɛn bɛɛ ka cɛ ka bɔ yan k'o temps dɛ k'o de ye mandat renouveler ye. Bon je ne sais pas ne de kan ka jigin Kawnjim de la wa ou bien minnu sigira k'a lamɛn ni dɔw yɛrɛ bɛ k'a essayer k'u bɛ ɲɛfɔ cogo ɲini nin na parce que a bɛ ka kuma mɔgɔ dɔw kan min kɔniya bɛ olu la i bɛ mun fɔ Jim ma i bɛ Jim to yen a y'a ka kɛta kɛ parce que n'i tigɛra maliyɛn na i bɛ kɛ tan de ka tigɛ maliyɛn na ka tigɛ a ka kodɔn na ka tigɛ a la danbetigiya la o dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ bila ka se ka nin baara sugu kɛ jamana kɔnɔ. Malheureusement quoi donc. Ok i bɔra ka nin bɛɛ fɔ an bɛ se k'a fɔ nin semaine fana actualité ba kɛra min ye min nin waati nin kɔnɔna na kuma sofɛra kosɛbɛ o ye min ye Imam Dicko ka passeport minɛni ye interprétation caman kɛra la an y'a ye o yɛrɛ fana mɔgɔw y'a ta ka bila minɛn dɔ kɔnɔ peut-être Imam yɛrɛ tun bɛ ka éclaircissement di puisque a yɛrɛ ka bɔli la a y'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka sabali. C'est-à-dire a yɛrɛ ka jɛkulu ka fara politique mɔgɔw an y'a ye depuis a fɔra passeport minɛna religieux dɔw taara a fɛ yen minnu yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ IBK ka waati minnu tun y'a dagosi kosɛbɛ olu sɔrɔla a kɛrɛfɛ an y'a ye an bɔra k'a fɔ minnu fana ko tɛ constitution ko la olu fana taara soutien apporter ko in nana kɛ n y'o de fɔ biriki ɲagami ni min ma ɲɛ don min n'an ye opportunité sɔrɔ an bɛ taa an bolo di donc ko nana instrumentaliser ka kɛ i n'a fɔ passeport minɛni dɔrɔn ka sɔrɔ gouvernement ma kuma a minɛkun kan fɔlɔ Imam yɛrɛ b'a bɔ k'a fɔ parce que fɛn tɛ se ka minɛ ka sɔrɔ a minɛkun fana ma f'i ye Imam fana ma se k'a fɔ passeport minɛna a minɛ yɔrɔ fɛn minnu fɔra o yɛrɛ fana ma se k'a dɔn kuma bɛ ka taa sens bɛɛ de fɛ mɔgɔw ye nin ko kɛ nin ko in an bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ analyse jumɛn bɛ se ka kɛ nin kɔnɔ laɲini jumɛn de bɛ nin ko kɔnɔ. C'est-à-dire passeport diplomatique bɛ di mɔgɔw ma minnu bɛ jamana ka baara la au plus haut niveau. Ministres ou conseillers spéciaux, députés ni magistrats baw ni fɛn caman caman. Mais o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɔw lajɛ u jɔyɔrɔ kama jamana kɔnɔ an'u bɛ baara min na a nafa kama ka ɲɛsin jamana ma ka passeport diplomatique d'u ma. Bonya de don a tɛ nationalité di mɔgɔ ma mais a bɛ bonya dɔ de da a passeport tigi kan. A ka voyage ta ka segin mɔgɔw bɛ jɔyɔrɔ dɔ la a tɛ jɔ ye bonya ni fɛn b'i kan hali visa ɲini na bonya b'i kan. Bon n'o di o bɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ min bɛ janfan na
janfa min laɲini ye ka fanga dafiri. Donc il faut réfléchir. Mɔgɔw ko ko non k'a ye fanga critiquer li ko tɛ. Passeport diplomatique b'a bolo depuis 2020. Mais 2020 à maintenant, a ye critiquer ko joli kɛ transition fanga la. A ye lagosi joli kɛ transition fanga la. Je crois que hali a nalen aéroport la sen dɔ fɛ a ka Arabie Saoudite voyage gaziw cira ka ɲɛsin a ma. Mais i y'a mɛn ko passeport minɛna. Jamais. Donc ça veut dire que fanga critiqueli ko kuma manani passeport minɛni ye. A y'o caman kɛ ka kɔrɔ passeport ma minɛ. Bɔ kɛra ko wɛrɛ de kalama. Janfana ka don faso ma. San'a ka voyager ka taa Mauritanie, a ye jama dalajɛ min kɛ palais de la culture la, référendum ɲɛkɔrɔ ko laïcité ye kafiriya ye. Ale yɛrɛ ka kumakɔrɔ min n'a tun ɲinɛn'o kɔ o don an y'a hakili jigin o kumakɔrɔw la n'a yɛrɛ bɛ a fɔ ko alakira Mahamadu yɛrɛ de nana ni laïcité wa a ka d'ale ye ka balo laïki jamana de kɔnɔna la. O kɛnɛ kan ale nana yira k'a fɔ ko fanga min bɛ an marala bi ko ni fanga in k'a ka ko bɛ ban hali ko mɛn ta tɛ. Donc a y'a kale siɲɛ 3 ka d'a kan. Mais ça veut dire quoi? Dɔw bɛna fɔ est-ce que bon mori de don dɔɔnibaga de don a bɛ kow ye i bɛ ka taa a delila ka ni ɲɔgɔn kalen kɛ o bɛnna ala tɛ fɛn yira a la ala tɛ tamasiyɛn d'a ma a bɛ janfan de kɔnɔ i bɛ ka taa mun don a tun bɛ janfan de kɔnɔ pour que ka fanga dafiri bɔli ninnu tun ye di jumadenw de ye mais dernière minute la a y'a changé ka kɛ mardi ye mardi fɔlɔ min n'u bɔra a ko tarata nata ye tarataw ka tarata ye o non parce que ani sɔrɔsiw de dɔw de tun bɛ ɲɔgɔn bolo. O de la a y'a fɔ il connaissait que coup d'état bɛna kɛ wa a b'a dɔn. O de la a ye nin kuma fɔ il était dans le complot contre l'État contre les institutions. Mais a nana jigin. Mais a bɛ se ka kɛ o complot kɔnɔ ɲan cogo di ka sɔrɔ service de renseignement bɛ yen olu tɛ se ka bɔ nin ko ninnu kalama. Mais a ma deli ka convoqué mun bɔra o convocation na o gouvernement yɛrɛ ministres taar'u yɛrɛ ɲɛfɔ. Quand on a ni fanga bɛ yen fanga min t'a yɛrɛ kalama fanga min tɛ se ka jɔ c'est ça le danger sinon foyi tɛ yen di ko ka tiɲɛni na Mali fanga tɛ min kalama depuis kunun fo bi wa bɛɛ kalama mais comment l'interpeller c'est ça le problème parce que ni jama bɛ mɔgɔ min kɔ ho la a banna i bɛ Mali ci k'a ban fanga yɛrɛ b'i dɛmɛ a la wa fanga bɛ tila ka taa finitigiw sigi i ka da la k'u k'i lakana Mali cili la quoi. C'est ça le drame. Mali yɛrɛ ko déception. E m'a ye ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ka tiɲɛni bɛ fɔ ne tɛ n da don hali fanga ko kuma na parce que a bɛ n dusu tɔ bɔ quoi. Ce n'est pas la peine. Il savait très bien qu'il était dans les coups. A filɛ nin ye ka nin kuma min daminɛ a bɛ janfan de kɔnɔna la. C'est suite à ça a voyagera ka taa Mauritanie. O voyage de kɔfɛ fanga y'a natɔ to ka passeport minɛ. Tout à fait normal. On a découvert que autant qu'à réunion de Toumé, Mauritanie, nous devons voyager, oui, ça va vous donner gland qu'à Béoma, ni j'enfant sous conférence de B, mais en marge de ça, faire un B, autant de Toumé, n'y a été doré, ou quand la politique de Mentaka Sahel, c'est là le Mali et le Burkina. Fanga au cas d'Afrique, ou beau logique de Konala. Donc, au rayon mi Toumbé, Mauritanie, moi j'ai beaucoup de connaissances. En Mauritanie, fanga yɛrɛ kɔnɔna la. Beaucoup de connaissances. An ye mɔgɔ jɔnjɔn sɔrɔ ka kibaruya segin an ma. Mission diplomatique dɔw bɛ yen o voyage sen fɛ olu y'a jɛya an ma imam ni olu ye ɲɔgɔn ye o ka o séjour kɔnɔna la. France, États-Unis, Union européenne, Espagne, Allemagne. Aux missions diplomatiques, nous avons Nouakchott, nous avons eu là, comment qu'on a là, selon cette source, nous Mauritanie, Fanga et Rekono. Mali, la situation mina biko ni Somalie, la hala de Keleye dans les années 1990. Vous voyez, le président Fanga,
guerre civile, terrorisme, o y'o contexte de. Donc u k'a dɛmɛ pour que Mali kana kɛ Somalie ye, il faut que minnu bɛ k'an mara u ka bin, u k'ale dɛmɛ o baara la. C'était ça l'objet. Pourquoi l'OTAN a besoin de l'imam Dicko? Tubabu ninnu, parce que pour que fanga ka dafiri fo mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ balawu dɔ wuli jamana kɔnɔna la. Bi politiciens tɛ se ka jama bɔ foyi. U nana ye k'a fɔ mɔgɔ min bɛ se ka diinɛ tɔgɔ ta ka jama labɔ, c'est l'imam Dicko. C'est ça le calcul. Donc bi na Mali jugu fɛn o fɛn bɛ yen, a kɛra sema ye Kidal rebelle ninnu minnu jigi karilen bɛ bi parce que fɛn min ɲɛsinn'u ma u y'a natɔ ye kaban. U b'a dɔn fana nin t'u jɛ. Fransi terrorisiw nin bɛɛ de jigi ka jigiya ye sisan Imam Dicko ka se ka fanga dafiri Bamako. Référendum ko in na Kidal société civile ye communiqué kɛ ko minnu bɛ Bamako laïcité ko kɛlɛ la k'u ka dɛmɛ b'u ye. Terrorisiw ye kumana ko minnu bɛ laïcité ko kɛlɛ la k'u ka dɛmɛ b'u ye. Donc ça veut dire sema terrorisiw Fransi bɛɛ jigi dan bɛ o laïcité ko kɛlɛ kɛbagaw. Ne y'a fɔ n ko limama mɔgɔ min b'a kɔfɛ n ko mɔgɔw bɛna tila k'a ye. Dugumasakɔrɔ mɛnna gakɔrɔ bagabagali la. Référendum kun bɔlen a yɛrɛ bɔra k'i jɔ Tiasa mɔgɔw y'a ye k'a fɔ k'ale de tun bɛ nin laïcité ko ju la. Il a pris la tête de ce mouvement. Politicien tɔ minnu n'olu tun bɛ yen u bɛɛ taara rallier derrière lui, alliancé dara kɛnɛ kan. Mais Nyang, il veut qu'à comment fort. Ces propos-là sont tellement graves, mais est-ce que bien que tu as nous il sera par exemple loko ko bi poursuit pour que casse katani dalou nous parle. Est-ce que comment fort parce que tu m'as pas pour comment fort est-ce que dalou bi bolo. Est-ce que tu es sûr des propos que tu tiens qu'à fond nous cobra na ko tu peux t'assumer par rapport à ça? Moi j'avais netu nyena na ngomena nyena détail doko. Mustafa Ould Liman Shafi Mauritanien do mais ni bité a kun se ka do Mauritanie ni ma kelen de jɛɲɔgɔn do bi Niger président Bazoum ka conseil spécial do Qatar ka nafolo tɛmɛ sira ka di terroriste ma ni arabu jamana wɛrɛw ale de ye relais wari dili terroriste ma ka otage libéré c'est encore lui. Voilà pourquoi Mali terroriste ou Begata libéré bi Niger territoire sans fait. Président Fagali, coup d'état ou planifié une guerre civile au de Sababula, Mauritanie président encore un temps nani jengo tsega do Mauritanie. Aka spécialité de ni. Au Kaboy, il est mis fort ko ambeka ni fo antistra mais le tribunal porte d'elle lendo. Etene ka kuma sosoli kame ko mɔgɔ bɔra k'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye i bɛ fanani banani mɛn i bɛ menace de mort mɛn i bɛ kuma bɛɛ mɛn mais moi j'ai dit avant ça ne ye mɔgɔ caman ni terroristes ka lien fɔ tribunal bɔra dɔw la mais un mot ne t'a publié ne bɛ convoqué un mot ne t'a publié ne convoquera mɛn sara jamana pourquoi ne kumatɔ la ne man sara jamana ne jigite jamaka pour aller savoir ce qui se passe. Mais jugement, ma bois kelena. Ni kalo sale ni konna la ne ani min daroka ne min ke tribunal ni gendarmerie ni fait kataka monun tara kata plainte que c'est pas petit. Ali kuno aya me doda ko okama kane wele bi tribunal la. Mais avant le tribunal la ambora police so la ne taara ni ka u ye n wele ka taa n lamɛn min bɛ n fɛ n taara o di o tigi fana taara taa fɔ o ka ca tile 10 ye bi i y'a mɛn ne da ko n convoqueren donc k'an ka taa procureur ɲɛkɔrɔ mɔgɔ min kɛ bɛ ka ne wele o de bɛ vidéomaniw sara k'a publier fan bɛɛ ko ne welelen don tribunal la bɛn ne hakili bɛ n kan da la mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye san caman de kɛ jamana wɛrɛw kaso la u bɛ Mali kɔnɔ an cɛla kuma la maliyɛnw tugulen bɛ nin bɛɛ kɔ u tɛ nin si kalama maa o maa ne bɛ kuma i kan o b'a sɔrɔ ne tilali la il y a très longtemps Sierra Leone guerre civile o mɔgɔ dɔw bɛ yen
minnu de tun bɛ taa arme san trafic san ka na n'a ye Sierra Leone u dɔw minɛna Sierra Leone nin de kama les Maliens ne sont pas au courant de ça aussi nin bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ kuma la u bɛ ka kuma min fɔ n'i ye kuma kɔrɔ fana ɲini k'a dɔn i ka kan k'i yɛrɛ ɲininka mun nin kuma in bɛ mun de nɔfɛ tigiw kun ka kan ka faga ni Afrique de l'Ouest président dɔ ka intervention tɛ u kun b'a faga o yɔrɔ de la Azerbaïdjan ni fɛn ninnu et puis Niger passeport fana b'a mɔgɔw bolo Niger nationalité o passeport voyager jugu dɔw bɛ yen u tɛ voyager ni Mali passeport ye u bɛ voyager ni Niger passeport de c'est pourquoi u ka kaso dɔ bannen kɔfɛ au lieu k'u k'a bila ka na Mali la non u y'a bila ka na Niger parce que Niger passeport de b'a bolo a minɛna ni o passeport de bon je ne veux pas entrer dans trop de détails parce que ɲɔgɔlɔnbɔ ye ɲɔgɔlɔnbɔ de ye o de la mɔgɔ dɔw bɛ yen ne tɛ importance k'u la tribunal dayɛlɛlen b'u ye i bɔra ko min fɔ sisan mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ an ka jamana bɛ min kɔnɔ surtout an y'a fɔ nin waati nin na o ye MINUSMA ka départ ye an y'a ye Abdoulaye Diop tun y'a ɲini k'a fɔ sans délai mais an y'a ye a jirala k'a fɔ même Faransi yɛrɛ min an kun y'o bɔ an ka porte-plume na o yɛrɛ fana sɔnna ka ni résolution de voter minnu mɔgɔw kun y'a miiri k'a fɔ o bɛna na u jan est-ce que an bɛ se k'a fɔ Faransi fana ka sɔn puisque y'a jira k'a fɔ Faransi ka résolution de modifiera ka bɛn ni Mali ka demande ye est-ce que an bɛ se k'a fɔ en une sorte Faransi fana Mali kɛn bɛ ka wele min da parce que puisque Abdoulaye Diop y'a fɔ conseil la k'a fɔ min bɛ dabalibu ban a jirala k'a fɔ ko prévu b'u bolo Faransi kan conseil de sécurité ka réunion produit pour que olu kana u ka prévu da o conseil dɛsɛlen b'o la mais o waati kelen ko o kɛn bɛ k'u ja même droit de l'homme ko fagali kɛra yan ka sɔrɔ nin est ce que an bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ de kama Faransi bɛ fɛ k'i kɔ don cogo dɔ la pour que ka se ka nin mission in ban donc o de kama o fana taara nin vote ko in na. non mɔgɔ caman ma faamu dɔw yɛrɛ ko Mali ko k'u tɛ Faransi ka plume reconnu kosɛbɛ mais ko résolution min votera ka MINUSMA ka mandat ban Faransi de y'o sɛbɛn Mali ko a tɛ Faransi ka bolonɔ reconnu parce que Mali ka ŋaniya tun ye ka MINUSMA ka mandat de bloquer le fait de dire que n tɛ Faransi bolonɔ reconnu gouvernement ŋaniya de tun ye MINUSMA ka mandat kana renouveler bilen parce que Faransi de bɛ mandat sɛbɛn et puis français ninnu y'a tenté ani américain pour que u bɛ se ka Mali gouvernement ka kumakan sɔsɔ cogo min mais u nana ye k'a fɔ n'u y'u tulo gɛlɛya Russiw ni Chinois ka veto u bɛn'o sɔrɔ u ɲɛ en ce moment Faransi bɛna échec kɛ a yɛrɛ ka jamana a ye jamana min mara jɔnya la o ka taa ta k'a saban diɲɛ faden kɛnɛ kan veto tɛ anw bolo kɛnɛ min kan o tun bɛ kɛ kumasuliba de ye Faransi ka diplomatie ma an'u ka bonya ma c'est pourquoi Mali ye min fɔ u labanna u ku donnen wɔrɔ frontière lamɛnbaaw ka hakɛ to ka résolution kɛ k'a fɔ k'u sɔnna MINUSMA tagali ma donc MINUSMA bɛ taga mais kalo 6 ka d'u ma pour que u k'u ka minɛn bɛɛ cɛ kalo 6 bɛ dafa don min o k'a sɔrɔ MINUSMA maa kelen tɛ Mali kɔnɔ tuguni u nana n'o résolution ye u bɛɛ y'a voté Russiw ni Chinois fana sɔrɔla k'a voté mais u ta b'u kɔnɔ u y'a prévoir surtout Angleterre ka kuma na k'a fɔ ko a ka jateminɛ nin 6 mois in kɔnɔna la ni gɛlɛya ni fɛn mun jateminɛ na mise à jour ka kɛ cela veut dire quoi u bɛ se ka u sulusala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw sababu la fɛngɛ ma se ka kɛ donc contrandi kɛyɔrɔ la u b'a ɲini ko ka 3 mois fara kan o t'an taalen 9 mois la ou bien u bɛ na ko ka 6 mois wɛrɛ d'u ma san kelen na o y'an taalen san kelen na o y'u ŋaniya dɔw ŋaniya walima u b'a ɲini ka Mali bila masiba kɔnɔna la ka joli bɔn ni fɛn yɛrɛ kɛ fan bɛɛ c'est pourquoi depuis u ka départ fɛn annoncera fagali population civile gansan fagaliw daminɛna nord la ani centre yɔrɔw la a bɛ ka accélérer wa nin ko ninnu tɛna kɔ tigɛ u tɛna nin baara dabila fo ka taa fɔ min terroriste o MINUSMA o Faransi nin bɛɛ ye fɛn sugu kelen de ye olu de ka fɛn dilannenw de mission vigilance la n'i y'a kɔlɔsi kunasini kunun fo ka se bi la
k'a daminɛ Mopti mara in bɛɛ kɔnɔna la avion bɛ sanfɛ à tous les niveaux parce que jamana y'a faamu ko min bɛna cogo nin na donc san'o cɛ an fana ka kan ka min kɛ an b'a maintenant u bɛna sababu wɛrɛ jumɛn fɔ n'i y'o jateminɛ ye u ka kumaw kɔnɔ ko Mali fanga ka kan ka population bɛɛ lakana ni MINUSMA tagara sans exception o kuma yɔrɔ la o ye k'a fɔ Mali siya dɔw bɛ yen armée b'olu contrôle n'u ye Kidali bila armée bɛna taa Touaregiw fa n'u ye centre bila armée bɛna taa fulaw fa donc u bɛna sababu d'u yɛrɛ ma peut-être ni an ma jan kɛ u bɛna siya ko kuma tasuma ɲaga an ka jamana kɔnɔ pour que ka se ka u sɛmɛ o dɔ la k'u bɛna u sinsin o kan k'u b'olu protéger Nations Unies ka nin siya in wali nin communauté protéger pour que k'u sinsin hali bi donc ninnu ye nin mɔgɔ façon de ye n'u dɛsɛra nin bɛɛ la u bɛ jamana dɔ jateminɛ u bɛ se ka taa balaw bɛ min taga ye parce que ONU bɛ balo jamanaw cili de la a bɛ kɛ yen na solution don olu de bɛ kɛlɛ dilan ka na sigi da la u tɛ taa donc n'u dɛsɛra ko solution tɛ Mali ko la u bɛ jamana dɔ lajɛ ka tasuma dɔ wuli ye u bɛ sɔrɔdasi ninnu cɛ u bɛ t'u to o jamana dɔ la. mais i bɔra ka min fɔ mais est ce que o yɛrɛ bɛ se ka kɛ bilen parce que plus que u bɛ yan ka taa ni a bɛ ɲini ka san 10 bɔ u bɛ san 10 ni kɔ c'est à dire e bɛ k'a fɔ o population ninnu ma se ka parce que su ni tile fagali bɛ ka kɛ o cogo la est ce que o bɛ se ka kɛ alibi ye tuguni ko bɛ to yan min na. c'est à dire ni maliyɛnw yɛrɛ dɔw de bɛ k'u dɛmɛ o kuma la surtout Mali cadre dɔw bɛ k'u dɛmɛ o kuma la u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ sinsin olu ko olu nakun tɛ kɛlɛ ye sɔrɔdasi 13 polisi 3000 san 10 u bɛ yan k'u nakun tɛ kɛlɛ ye maintenant ko n'olu taara ko vide sécuritaire bɛna créer c'est à dire ko kɛnɛ lankolon bɛna to ko tiɲɛnikɛlaw bɛna ka tiɲɛni kɛ aw tɛ ka fɛn aw k'aw nakun tɛ minnu kɛlɛli ye aw mana taa o conséquence ye jumɛn ye anw ka jamana ma puisque olu yɛrɛ bɛ ka kɔlɔsi aw yɛrɛ et puis k'anw ka armée de ka kan ka o sɔrɔdasiw fana lakana mais ça c'est pas un problème ne tɛ jigin o ni mɔgɔw ni parce que tubabu tigɛlen bɛ farafin na tellement que a bɛ ŋanaŋanakan sogo min ni hali bagan a tɛ don a hakili fɛ u b'a fɔ wa farafin caman bɛ yen a bɛ don minnu hakili la mais anw yɛrɛ ka jamana cadre dɔw cɛsirilen bɛ MINUSMA dɛmɛni na mɔgɔ minnu ko k'u nakun tɛ terroriste kɛlɛli ye e kan bɛ ko n'olu taara ko an bɛna terrorisme ko kɛ cogo di sani an bɛ Faransi gɛn don min caman tun ɲɛna ni Faransi taara dɔrɔn ko nord bɛɛ bɛ minɛ a kuma fɔra mais u taara fo bi mun kɛra foyi ko T-Site bi bɛ Ansongo bi bɛ Menaka bɛ hali Bazoum y'a fɔ hali Gawo ko farati bɛ Gawo bɛ sɔn ka bɛn mais qu'est-ce qui a suivi rien sisan u y'a tɔ kɛ tɔgɔ tiɲɛ mankutu tiɲɛ ani fɛn etc. donc il faut qu'on an ka jɔ an yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ anw ye balaw ni masiba min b'an da la ninnu de y'a sababu ye wa n'u taara ni hɛrɛ min ma tugu a la o bɔnɛ tɛ tugu a la u bɛna fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye u yɛrɛ ka ko kɛlenw de ye pour que ka an jigi tigɛ pour que ka an lasiran wa ninnu tɛ se ka foyi kɛ Mali la maliyɛn dɔw m'u dɛmɛ ka min kɛ Mali la u force ye o dɔrɔn de a banna. ok mais est ce que an man ka siran parce que an y'a fɔ kuma daminɛ na est ce que an man ka siran bi k'a fɔ autant ka fara bi G5 Sahel kan puisque bɛɛ b'a dɔn Mali bɔlen bɛ G5 Sahel kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ Burkina b'a la Mali kɔni y'i retiré an bɛ se k'a fɔ a kɛra G4 ye parce que ni jamana 5 don ni kelen ye retiré a bɛ to 4 an t'a fɔ G5 bilen an b'a fɔ G4 n'i ye jateminɛ kɛ autant ka na k'a fɔ a bɛ signature kɛ bi ni G5 mɔgɔw ye an dun b'a dɔn Mali dun bɛ yɔrɔ min san an de bɛ cɛmancɛ la i n'a fɔ autant kun y'a ɲini cogo min bi o kɔlɔlɔ kelen de filɛ nin bi ka Ukraine sɔrɔ parce que autant bɛ ka taa donc a kelen bi Poutine yɛrɛ kɛn bɛ ka wuli bi Ukraine kama parce que quoi tɛ se ka sɔn autant kana sigi a ka porte la du même moment où an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ partenaire bɛ an ni o Russie kelen cɛ ko autant kana sigi an da la est ce que an tɛ se k'a fɔ géopolitiquement Ukraine ko fana an kana siran o affrontement sugu dɔ ye bi an yɛrɛ fana ka dugukolo kan. En réalité diɲɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine ani min bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ye américains ni jɛɲɔgɔnw b'a fɛ ka diɲɛ kɛ u sago ye entre temps Russiw fana ni u jɛɲɔgɔnw bɛ k'u ka bloc kɛ pour que k'u yɛrɛ défend o kɛlɛ de bɛ Mali kɔnɔ o kɛlɛ de bɛ Ukraine kɔnɔna la Mali ta ye min ye o de ye Russiw
Mali population Afrique population fanba tigɛra Faransi ani américain ka jɛɲɔgɔnya la parce que u y'a ye k'a fɔ nin juguya de don jɔnya de don donc bi in na mɔgɔw bɛ ka ɲɛbɔ chinois ni russiw de fɛ donc an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que russiw ni chinois yɔrɔ bɛ jɛnya fanga fɛn o fɛn bi o kunkilenna ta an ka fɛn kɛ o fanga la min bɛ kɛ misali ye farafinna tɔw ma an ka jamanaw kɛlen k'u ka indépendance ta o ɲɔgɔnna de kɛra jamana minnu tugura union soviétique ka kunkilenna kɔ ka fɛɛrɛ kɛ k'o présidentw faga ka coup d'état k'u la ka guerre civile wuli jamana kɔnɔ américainw ni occident jamana tɔw ye faransi de k'u ka gendarme ye o mission na u bɛ crime kɛ tɔw b'u da de Sékou Touré ka opposant ka marifa d'olu ma pour que fanga ka firi ka phobie circuler pour que ka économie chuter c'est la même chose au même moment Cameroun fanga bɛ k'u ka baara kɛ ka opposant ɲini k'u éliminer tel que Cameroun opposant min tun bɛ Félix Mounier u y'a éliminé Belgique Francis service secret de pour que a kana na fanga min bɛ k'u ka affaire kɛ ka n'o ka fanga déranger donc Modibo ninnu binni Togo président fagali nin bɛɛ kun y'o ka kelen de o histoire kelen de bɛ ka répéter an bɛ don min na i ko bi mais attention anw bɛ situation min kɔnɔ bi contexte kura de don min ni paramètre kuraw b'a kɔnɔ min kan ka analyser n'o ye terrorisme ye o terrorisme tɛ dɔwɛrɛ ye arabu jamanaw ni américainw ni tubabu kɛlɛnw ka fabrication de don ne y'a fɔ dɔ ye n ko Israël de ye Hamas créé a kɛra o tigi ɲɛna ko fa bɛ nin na mais a taara a ɲɛɲini fo bi a kɛmɛ k'i kɛ Segu les Hamas palestiniens Israël de y'a créé parce que Israël entouré bɛ ni silamɛ jamanaw de walima arabu jamanaw o ye menace de ye Israël ka sécurité ma Israël yɛrɛ convaincu bɛ olu ka armée puissance tɛ u sécuriser u ka sécurité garantie ɲuman ye arabu jamanaw ka bɛnbaliya de faut les diviser c'est pourquoi kɛlɛ tɛ ban Yémen a tɛ ban Syrie a tɛ ban Israël lamini jamana ninnu kɔnɔ tout simplement parce que il faut les diviser donc ça met à l'aise Israël nin de ye problème ye donc Afghanistan min tun bɛ yen o ka kelen de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la Russiw nana Afghanistan u ni o fanga tun bɛ ka jɛ ka baara kɛ américainw y'a estimé u ka kan ka gɛn ka bɔ yen u ni Arabie Saoudite ye Ben Laden ninnu dilan Al-Qaïda wolola tan de o Al-Qaïda murumuru de nana kɛ Hakimi ye Algérie guerre civile bɔra o kɔnɔ depuis GIA ni GSPC ni fo ka na laban Hakimi la de État islamique au Grand Sahara donc o contexte kelen o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ Russiw bɛ Mali kɔnɔ an ka fanga ni olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mun de bɛ kɛ pour que ka Russiw mangoya pour que ka fanga min bɛ yen ka firi américainw n'u jɛɲɔgɔnw minnu bɛ Arabie Saoudite ka sira kan o minnu bɛ sira wɛrɛw kan o bɛɛ de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ye transition kɛlɛbagaw lajɛ i b'a ye ni min tɛ Arabie Saoudite ka sira kan o b'a sɔrɔ o bɛ Faransi ou bien américainw ka ligne de kan or nin bɛɛ ye ligne kelen de ye diplomatiquement stratégiquement minnu bɛ jɛ ka jamanaw dafiri Égypte Nasser ka révolution Arabie Saoudite États-Unis olu de jɛra ka silamɛya utiliser compagnie islamique pour que ka révolution d'Afrique ka souveraineté ka sigi a sen sabara kɔnɔ olu de ye Kadhafi dafiri nin cogo kelen na wa olu kelenw de filɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ pour que ka terrorisme ɲaga ka insurrection ɲaga ka population la énerver ka bila fanga la pour que a bɛ se ka dafiri cogo min. mais i bɛ se ka nin faamu cogo di waati in na MINUSMA ka tagali ko la ni accord ko n'i ye jateminɛ n'i ye surtout cɛbilen Dramɛ ka position jateminɛ kunun ka na bi position jateminɛ i bɛ se ka analyse jumɛn de kan ka politiquement nin ko in na puisque accord ko la il a été quand même mɔgɔ caman kun y'a félicité k'a fɔ a nalen a kun kɛn bɛ ka suraka ninnu bila o règle la caman kun y'a mɛ n'i y'a ka position lajɛ bi est-ce que mɔgɔ bɛ se ka leçon jumɛn de tira la. Bon, le fait que Tcheblenka a fait que MINUSMA ka to yan ne y'o faamu mais ka taa fɔ ko ni MINUSMA taara accord d'Alger tɛna se ka appliquer donc ko il faut que MINUSMA ka to yan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ye ne dusu kasi kosɛbɛ et puis n ye yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ
min bɛ fɔ cɛbilen ma n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔw t'a la quoi mun na parce que n'i ma fili accord d'Alger in signéna IBK ka fanga fɛ wagati min cɛbilen ninnu de ye conférencew kɛ ka meetingw kɛ ka mankanw wuli ko accord in k'a bɛ Mali tila o tuma tila ko maliyɛndenw ma ɲininka a la ma ɲininka ni rien accord in bɛ Mali tila bon n'a fɔra bi e k'a fɔ ko MINUSMA ka to yan pour que o accord d'Alger kelen o ka waleya ça veut dire quoi e ŋaniya ye Mali tilali de e ŋaniya ye Mali cili de a yɛrɛ ko sɛbɛn bɛ Mali ci e ka tila k'a fɔ ko ka waleya an bɛ MINUSMA fana fusaya ka tɛmɛ ale kan donc ni MINUSMA kan ka gɛn u kan ka jateminɛ ni place b'u kunna pour que ka taa ni dɔw ye c'est vraiment décevant k'a ye c'est vrai politique ye tiɲɛ ye mais ka taa se fo faso yɛrɛ nɔmadali la cogo sugu dɔw la a bɛ mɔgɔ dusu kasi moi je pense que ale cɛbilen kelen in kɛra ministre des affaires étrangères ye o wagati ale yɛrɛ taara ONU kelen in na k'a yira k'a fɔ MINUSMA ka nin baara taabolo a tɛ Mali ka haju ɲɛnabɔ et que u k'a lajɛ yɛlɛma ka don a la ka MINUSMA don Mali ta sira fɛ u y'a lamɛn hali fɛla kelen u m'a ta ba la san o san san tan san o san an bɛ taa nin kuma kelen fɔ u b'a k'u sago ye hali an tɛ lamɛn hali sen in ta an ye nin kuma nin bɛɛ kɛ ka nin marche in bɛɛ kɛ u taara résolution fɔlɔ min labɛn u ma Mali fɛla kelen don a kɔnɔ o de la Mali ko k'u ka taa ka bɔ yan a ye taa ka bɔ yan donc ni e tilala ka na k'olu ka to yan hali bi k'an n'olu ka dialogue kɛ san 10 an bɛ dialogue la san o san u bɛ taa k'u sago ye an bɛ mun dialogue wɛrɛ de kɛ ça veut dire que kuma kun ma fɔ ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ de la mɔgɔw tɛ min kalama i b'o de tamasiyɛn nin fɛn kɔnɔ sinon k'a dɔn ko ni nin waleyala a bɛ jamana ci a bɛ jamana tila o tigi gɛnna o sɛbɛn kelen nagasira e bɛ kɛlɛ kɛ ko ka barika don o sɛbɛn kelen na o barika bɛ don o sɛbɛn na ni mɔgɔ minnu ye k'an k'olu garder an fɛ hali bi pour que o sɛbɛn kelen barika ka don a la. mais ni ye nin bɛɛ jateminɛ Abuɲang est ce que an tɛ se k'a fɔ don nata la ko Kidali ko yɛrɛ bɛna kɛ problème parce que puisque an ɲɛ b'a la minnu ye accord signé olu y'a yira k'a fɔ olu t'u yɛrɛ ye sariya sunba in na a dun mana promulguer ka ban a bɛ kɛ jamana ta ye charte bɛ bin constitution kɔrɔ bɛ bin a dun yirala k'a fɔ ni constitution in binna charte mana bin an bɛ taa 4e république la donc o kɔrɔ ye ko président yɛrɛ bɛ ni kale constitution kura sariya sun kuraba min bɛ yen a bɛ ni kale o la ne hakili b'a la an ka ala ka hinɛ président Ibrahim Boubacar Keita la ka discours dɔ la a b'a yira Nations Unies na k'a fɔ o bɛ yan walasa ka se ka accord ko don ba la ko mais à chaque fois ko ni violation kɛra min ye mouvement signataire fɛ ko o y'a signaler ko à chaque fois ko o b'a signaler ko mais ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ mais il suffit seulement que Mali ka fɛn kɛ ko bɛ wuli ko donc ale fɛ u nana de pour que ka kɛ camancɛ fɛn ye ka bɛɛ tilen mais i bɛ ka y'o discours fɔ ka yira k'a fɔ jamana in hali n'ale tɛ ko mɔgɔ bɛna ko i tɛ maliyɛn si sɔrɔ min bɛ sɔn Mali ka buruja min bɛ sɔn Mali ka janfa dasu la i bɛ ka y'o fɔ yala a ka sa mais est ce que bi an tɛ se k'a fɔ ni jeune officier bɛ an t'o kɛnɛ kan an bɛ se k'an sigi ni mun ye ni nin accord nana promulguer président fɛ est ce que Kidali ko a ko bɛna kɛ cogo di surtout ka kɛɲɛ sema mɔgɔw fɛ. An ɲɛ b'a la hali sisan o bɔra Russie ambassade fɛ fana. IBK ye nin de f'u ye développement ka kɛ nord la aéroport ka dayɛlɛ Kidali ale sɔnnen b'o ma mais u bɛ fɛ accord in yɔrɔ minnu ka appliquer ko n'a y'u diya u k'ale ka fanga u k'a bin ko mais maliyɛn halala tɛna fɔ ale kɔ min bɛ Mali di dasu la an b'o de kɛnɛ kan u ye fanga firi croyant que u bɛna mɔgɔ sɔrɔ minnu tɛ diɲɛ kalama ka accord in waleya mais ala nana kɛ u ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ko IBK kun kɛmɛ ka ninnu jama kojugu aw yɛrɛ ni Mali sigili yɛrɛ man kan aw ka taa quoi donc c'est toujours comme ça wa n'u ye ninnu bɛ minnu bɛ fɔ o fana kɔ o bɛ juguya nin bɛɛ ne ka jateminɛ na parce que maliyɛn tɛ se ka kɛ ko halala don ko ninnu bɛ min nɔfɛ k'i bɛ sɔn k'a waleya i tɛ se ka kɛ cogo si de la d'abord référendum in y'a yira k'a fɔ Kidali population ni nord population si tɛ sema fɛ tɔgɔ gansan de bɛ yen ɲɔgɔn foyi tɛ yen mun na parce que référendum k'a tɛ kɛ olu ka zone si la référendum kɛra
Tessalit, Akera Agilhok, Mbe Sema Kafiafoui. Et puis, 98% oui, Djama voterode. Ça veut dire que la population est Kidal, pour la région, Haute-Galembe, Sema Labi. C'est un désaveu pour les rebelles d'abord. Parce que, sans joli Mogo Tita Kalana, Mogo Tita Barala, hali boursu mina ko Kidal population kata Algérie kata Europe ou ñemogo nu rebel ñemogo bo boursu ta ka féré war la mo waro Kidal mo tigin do ga vidéo mi sigle me Europe konna la ayeni dénoncer ko donc ko ni jamana dira numa bolu to de faka bon au référendum qui a deux aveux au boulot amena mune ke sisan il y a ka fo ministre commencera ka poste de sécurité au 10 mama ou bena tenter ko Kidal kan ko 10 mama o lu bena mo wara fo kata banani be wuli edi c'est quand atise ga dimma wara mani armée mali sigira kan gono ye abana we ko ngana kan bani américain usranembe Kidal quand mana labla ministre fait armée mali mana sigi risu fana laban me songana ou sigi armée no fait ou srane mendila Algérie autorité fana joro kun en yoro de odla Algérie président willa kata fo Russie accord d'Alger accord d'Alger ko kumana donc sema mo be panga chomina mba dota abamba ima menacé dablala follow la nim gouvernement ko fo be menacé de ke et menacé ko kuma me idalablé c'est au bas donc rapport de force tout arrangé. Pourquoi tu vois maintenant avec le référendum pour que Akake Kidal kono ou tu as condition de poser Assimi rejeté. Parce que le fait que au Kanyemo te sont un comité de suivi rayonnant ou Age Fanako Mali ministre chiti tablé. Donc ministère Fanaba a chargé de mission ni Segal Blaga. Anol de fly, anon de fly. Dépôt qui era Kafan Boloma, ou Youtige, pour te participer, rayon à blé, Katara. Il n'y a pas de problème. Ouara me dit Auma, 1 500 000 par mois, 2 millions et quelques d'Auma, Kalo. A do reste fait aller encore Wale Ali Kaban, ou Ben Imbendia de là. Ou Robnet d'Atou. Donc, Koko Waru, ou ye Kalo Waro Wolon Flamike Wartika, de Koko Bede Fragnon, Kadouma, Assimi Koko Warche. Armée mago be nafolo la jamana denw mago be wari la ka kɛ fɛn wɛrɛ ye wari tɛ yen ka wari ko kuma in ko bila kɛrɛfɛ u bɔr'o la armée mali ye opération dɔ kɛ Menaka mara kɔnɔ an ni état islamique ye combat dɔ kɛ an ye caman faga ka caman ɲɛnama minɛ minnu minɛna mɔgɔ 10 ɲɔgɔn o bɛɛ ye sema mɔgɔw ka éléments de a kɛra hakilimaw ɲɛna ko sema bɛna dala cɛ k'ale ka mɔgɔw tɛ ou yɛrɛ ye lisi bɔ k'a fɔ k'olu ka mɔgɔw don ko k'u libérer fɔlɔ la n'u tun ye menace kɛ n'u ka mɔgɔ minɛna n'u ye menace kɛ a bɛ libérer mais Assimi ko tɛ libérer donc ko Assimi ka olu de libérer pour que référendum ka kɛ Kidal dugu kɔnɔna la Kidal ville Assimi ko minnu ye ninnu minɛ ale sɔrɔsi ɲɔgɔnw don u minɛna combat de la wa minnu y'u minɛ u tun bɛ se ka sa a combat la ale yɛrɛ sɔrɔsitɔ k'i sigi k'olu ka baara lagosi u ka dɔwɛrɛ fɔ ale tɛ se k'u libérer halisa u bɛ bolo la donc u nana sisan constitution yɛrɛ projet accord d'Alger article 6 ko fo k'o de don constitution projet kɔnɔ o de ye Mali kɔrɔnfɛla région ninnu na assemblée régionale ka kɛ mɔgɔw bɛ voter ka minnu mɔgɔ sigi député o kɔrɔ sariya min bɛ boli Mali sud kan a tɛ boli nord kan olu yɛrɛ ka sariya talenw de y'u bolo o assemblée régionale président o fana bɛ élu au suffrage universel direct ça veut dire que président de don ça veut dire que Mali kɛra état fédéral ye Azawad au nord et le Mali au sud et puis ko région bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fana k'u tɔgɔ falen donc u bɛ Kidal ni fɛn ninnu assemblée régionale tɔgɔ falen n'u ko kɔrɔnfɛ mɔgɔw kan bɛ rebelle bandi minnu bɛna kɛ o assemblée régionale ɲɛmɔgɔw ye quoi u kan b'olu de ma population yɛrɛ t'a yɛrɛ ye nɔ u b'a fɔ dɔrɔn nord kɛra Azawad de donc constitution projet a sina ka sɛbɛn ten le Mali est une république unitaire fɔlɔ la indivisible de tun b'a kɔnɔ bon o y'a kɛ unitaire donc o bɛ accord d'Alger article 6 bila ji la
mankan bɛ de nɔfɛ et donc a b'olu ɲɛna k'u ka kiku sisan MINUSMA k'o ka taga bon b'a dɔn MINUSMA mana taga kan armée Mali de bɛna sigi kan kɔnɔ an n'an partenaires donc o ye rébellion ko critique karasa o ni kuma bannen de maintenant min ye nord développé ko ye mais population bi tɔɔrɔ min na malien bɛɛ bɛ tous les Maliens sont sensibles à cela donc o ka kɛ mais mɔgɔ dɔw ka taa bandi dɔw ka taa faransi ka wari minɛ u ni jamana wɛrɛw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko Mali fanga tɛ boli Mali dugu yɔrɔ dɔw kan an ka to o cogo la terroristes bɛ labɛn o dugu de la ka Burkina déstabiliser ka Niger déstabiliser ka Maliens faga centre la ONU kelen ka rapport 2020 u y'a yira k'a fɔ ko attaque minnu kɛra Mali la centre la ani nord yɔrɔ dɔw la ko SEMA k'a bɛɛ planifiera SEMA kan de kɔnɔ donc voilà an ka kuma cɛ kuma sabula waati sera Augustin bɛ ka yira an na k'a fɔ an ka waati sera ka bɔ kuma cɛ kuma jumɛn b'i bolo nin waati in na an bɛ Malien bɛɛ fɔ k'a fɔ an ka jɛ ka an ŋaniya kɛ kelen ye Mali dɔrɔn de bɛ an bolo i tɛ maa o maa bɛ ka anw su bi k'an bila fitinɛ la an faso kɔnɔ ni anw kanubagaw tun don gɛlɛya min b'an da la an tɛna an yɛrɛ sɔrɔ a gɛlɛya la u bɛ ka minnu nɛgɛ ni terrorisme ko kuma ye wali u taara ɲɔgɔn ye jugu min kɛ Bruxelles ko Mali siya dɔw ka marifa ta ko ka rébellion wuli k'u b'u dɛmɛ n'a y'a sɔrɔ o ŋaniya ye i dɛmɛni ye i tɛ kɛ nin cogo la marifa min n'u b'a di e ka terroriste ninnu lajɛ marifa min b'u bolo i ka marifa prix ta i ka prix lajɛ marifa kelen ni min prix tɛ 80,000 100,000 1 million marifaw 2 millions 3 millions marifaw o bɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ min fini ɲuman t'a la a balo cogo man ɲi a si cogo man ɲi ni dɛmɛ ye tiɲɛ i b'o wari d'a ma ka baara kɛ a ka bɔ fantanya mais u bɛna marifa de d'i ma i balima faga i ka jamana ci etc n b'i dɛmɛ nin kɛr'i la etc kuma caman diɲɛ fan si u ma deli ka na ni hɛrɛ ye wa u tɛ na ni hɛrɛ ye o bɛ kulonkɛra an na kojugu donc an ka jɛ ka kɛ hakilitigi ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ fanga min bɛ jamana kunna o fanga t'i fɛla ye mais i tɛ se ka bila jamana juguya la o de y'a damako ye mɔgɔ man kan ka sigi ka dugawu kɛ jamana ka bɛn ka sababu kɛ mɔgɔ dɔ bɛ fanga la min tɛ n fɛla ye gouvernement kura min nana an bɛ dugawu kɛ walima ministre kura minnu nana an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ta fanga d'u ma minnu tagara an bɛ folikan d'u ma u y'u se kɛ vraiment et puis ala ka jamana basigi an bɛɛ ka jɛ ka hakilinaw kɛ kelen ye ni ala sɔnna ma an bɛ sira sɔrɔ ok ni ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ sira sɔrɔ ministre mun taara a y'a fɔ cogo min o y'u se kɛ nka sisan an bɛɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ minnu tun tɛ min ka téléphone ta sisan an bɛɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ carré kɔnɔ sisan garde corps t'i bolo sac t'i bolo cɛ caman tun bɛ yen n ka cɛ i b'u wele o t'i ma ka fɛn décrocher ka sɔrɔ an bɛɛ ye bɔgɔ nɔɔni ɲɔgɔn fɛ yan sisan an bɛɛ kɛra kelen ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma donc nin kuma ninnu bɛ dan sigi an ka bi baro la an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'a la nin waati in na surtout mɔbitikaw fɛ an b'u fo a fɔra ko biennale bɛna kɛ a bɛ taa mɔbitikaw sɔrɔ a ɲɛ aw jija mɔbitikaw ka kuranko ka ɲɛnabɔ dɛ n'o tɛmɛra ni biennale ni se bɛ sɔrɔ a la ye donc nin waati in na an b'u fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Awa Sise n'a ka denbaya min ye ne yɛrɛ ba ye tanti an b'a fo nin waati in na Sevare sanga nin waati olu sɔgɔlen ma yala mun koro fo ka taa Seydou Mayiga radio Kunari la an b'o fo Sumayila Kulubali studio poto Kunari a n'a muso ɲuman min ye madame Kulubali Aminata Kane an b'o fo Madu Jɛmɛ orchestre Kanaga Mopti an b'olu fo min ye Mayiga ye le chargé de communication du gouverneur de Mopti an b'o fo fo ka taa min ye Issa Kansayi le maire de la commune urbaine de Mopti an b'olu fo nin waati in na sabula u bɛna biennale bisimila u b'o boliboli la an ka foli b'o ye nin waati in na min ye gouverneur colonel Abbas Dambele an b'ale yɛrɛ fo nin waati in na ok d'accord monsieur le gouverneur n y'a k'i ka place préparé k'a bɛ nale donc an bɛ bɛɛ fo nin waati in na min ye Baɲingarakaw fɛ nin waati in na Seydou Kilipili maire de la commune de Diamnati an b'ale fo fo ka taa Kanda Soyiba ale Asako président ye an b'ale fo min ye an yɛrɛ ka directeur ɲuman ye bi a bɛ sɛgɛn lafiya la min ye Abdoulaye Diakile an bɛ ale fana fo
Ablaye Kilipli Jabkili je veux dire an b'ale fana fo ni waati in na ka yira la k'a fɔ maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la yan min ye Augustin Yosuwe ale tun bɛ walasa ka kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan kɛrɛfɛ min ye Haidara fo ka taa min ye ni waati in na Yusuf Sangare olu tun bɛ walasa ka kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan min ye fiɲɛ suru sira fɛ Abubakar Traore Katigaw ka den mandi ale bolo tun bɛ fiɲɛ suru sira fɛ k'a fɔ donc ni waati in na Mɔlɛ Ture ale fana bɛ réalisation na mais n ka ɲɛmaa fo mais Ater Aliou Maïga ye ale yɛrɛ ko n ma ko a ye défi lancé Augustin je t'ai dit il faut dire Ater je prends le défi Ater ko a ye défi lancé bamanankan na an bɛna jɛmukan sigi an n'Ala sɔnna an b'ale yɛrɛ fana fo ni waati in na furumuso ɲuman min ye Tija ye hali n'a y'a sɔrɔ jeudi don sogo les viandes de vendredi le jeudi passé là ça c'est Augustin qui a mangé donc an b'a ale yɛrɛ fo k'a fɔ Tija ye ko sogo jara voilà on a tout mangé moi-même mon chef qui m'a habillé aujourd'hui d'après Augustin. Il m'a dit, Augustin dit qu'il faut que je sois, pour que les gens se la voient. Donc, me beffo. Aïwa, DG, aïwa, ko, nyangka maka sugoy. J'espère que Atel global, nyangdi n'a pas trouvé sa viande. Donc, on me beffo ka bewal nimado. Ni anamanga djuru irala. Ame nyongo sola mardi wore. Voilà ça. Mante bokmana feu na manga chorba fo. Mais c'est le wati na le fana be senga na fe bola abe nyamana sanga ni wati aban wole wala sa kan de mani hakilnay amba fo yan fo ka de mala ka fo aw kambe mardi wore